لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la, ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71. Ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Innal hamda. Nibe wariji na wayala. Nibe warida na wayala. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. لبيك اللهم لبيك. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye kari ye novembre kalo tile 30 san 2025. Jɛmukan ale ye dɔgɔkun kɔnɔ kow ye. Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye
ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka armée ale wuli ka jɔ kɛ kunungo jene mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sunga marikakaw olu ka sigida kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko armée kɔni a ka wulikajɔ in senfɛ a kɛra ni pankuru ye pankuru min ye bamacɔlen ni wale kɛbɔ kɔni dogolen don tu dɔ kɔrɔ la a y'olu gosi garu kɛlɛtigiw ko sa ko ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin wolomasiri tama ma baara kɛcogo ɲuman ale la bamacɔlen ni wale kɛbɔ kɔni bɛ yɔrɔ yɔrɔ sa armée ale ka baara bɛna to sonna ka se ka olu tigiw ɲini yaasa ka se ka u bɔ baara la cogo min na jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na u ka taa ni ka segin baaraw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ jene mara la cogo min na ani mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na fala nin y'a kalo 3 ye min ye sanankaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sayikaw ye bamacɔlen ni wale kɛbɔ kɔni kɛlen don ka to u firi olu kan min ye u ka dugu kɛrɛfɛla la sa min ye sunga marika ye an bɔra ka min fɔ sa gosili kɔni kɛra armée fɛ gosili a bɛna to min ye don nataw la dugu in ka se ka lafiya nka dugudenw yɛrɛ bɛ ka laɲini min kɛ bi armée fɛ fala ye u ka dɔgɔ don n'o ye araba nata ye dɔgɔ bɛ se ka jɔ cogo min an ni kamalen dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ sayi kɔnɔna na ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye a ko la. laɲini kɔni b'a kɛ k'i jamana ɲɛmɔgɔw ma sisan kɔngɔ kɔni ye fanga sɔrɔ an kɔni fɛ yan kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de awɔ an bɛ don min komi bi mercredi nata n'an b'a fɔ ma araba u b'a lajɛ cogo bɛɛ kɔni u bɛ se k'i favori k'an ye pour que an bɛ se k'o sugu jɔ sinon kɔngɔ ye fɛn ye a t'i maa fa a n'a min malo fiyewu awɔ ala k'an kisi malo ma an bɛ waati min kɔni komi bi u b'a lajɛ cogo bɛɛ u bɛ se k'i magɛn kɔni cogo kan na pour que araba nata an bɛ se k'o jɔ mɔgɔw bɛ se k'i balo sɔrɔ o kɔni jɔrɔba de banna bi yɛrɛ de kosɛbɛ kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ yɛrɛ de gɛlɛya kɔni an bɛ se k'a fɔ caman kɔni fɔra mɛ an bɛ don ko bi kɔni nin kɔni gɛlɛyaba de b'an kan bisuma ko gɛlɛyaba de b'an kan dɛ aw de kun don k'o ɲɛfɔ a ɲɛna. an b'a dɔn k'a fɔ sana komini yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ caman ye bɛnkan ta aw bɛ se ka sugu jɔ k'a sɔrɔ deguma y'a ko la wa. n'an kɔni k'i sugu jɔ ni faama tɛ an tɛ se sugu jɔ bari sana yɛrɛ komini kɔnɔ dugu minnu ma bɛnkan ta olu bɛɛ faralen bɛ sayi la o ye dugu 8 ye olu bɛɛ faralen bɛ sayi dugu kan yan mɔgɔ min yɛrɛ bɛ sayi dugu kɔnɔ bi a bɛ mɔgɔ 1000 bɔ bɔn i b'a sɔrɔ hali bi ni fanga yɛrɛ tɛ anw tɛ sugu jɔ cogo sera sabu an bɛ kɛnɛ ta sugu jɔ dugu minnu u fana bɛ bɛnkan kɔnɔ anw ka sariya foyi tɛ se ka bɔra o yɔrɔ kan toujours i b'a sɔrɔ hali sisan n'an mɔgɔ kelen kelen minnu ko kɔngɔ bɛnna min denkɛ ta ni sera ka balo sɔrɔ u b'olu yɛrɛ ka minɛ u la tugun u bɛ dɔw bugɔ fo ka t'u bana hali sɔrɔ an kɔrɔ yan nɔ u ye minɛ min minɛ n'i y'a minɛ valeur ta a bɛ 4000 bɔ a minɛ valeur b'o bɔ bon an filɛ heure min yɛrɛ kɔni na sisan an kɔni b'a ɲini fanga fɛ u k'a lajɛ yɛrɛ de koyi sabu degun kɔni k'an minɛ 2023 kana se sisan ma gɛlɛya kɔni fanga sɔrɔ anw fɛ yan yɛrɛ de an yɛrɛ kun bɛ défend yɔrɔ cogo fɛn o fɛn min sɔrɔ bi o bɛɛ gɛlɛyara an kan hali gale an kun bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o y'a sɔrɔ ni mankan mun bɔra dugudaden minnu bɛ yen n'olu ye marifa ta olu tun bɛ bɔ fanga min kun b'an fɛ o tun bɛ an majɛ mais sisan mankan bɛ bɔ dugudadenw de bɛ bɔ olu t'an majɛ bilen an yɛrɛ kɔni kumana ka dɛsɛ an y'a sɔrɔ kuma foyi tɛ k'an ɲɛ ala bilen an yɛrɛ kɔni y'an sɛgɛn bɔ. nafa jumɛn bɛ sugu jɔ in na aw yɛrɛ bolo. bon bi kɔni an ko nafa yɛrɛ ye baloko de ye sabu n'an ye sugu in sɔrɔ bi an bɛ se ka an ka balofɛn caman sɔrɔ yen n'an sera yen sisan i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka ɲɔ santa sɔrɔ u bɛ se ka fɛn caman caman sɔrɔ sugu in na k'o san bi o yɛrɛ kɔni an ka ko gɛlɛmanba ye n'o sɔrɔla dɔrɔn i b'a sɔrɔ alhamdulilayi an bɛ barika da ala ye o ni bololafɛn mɔgɔw tun bɛ bololama min kɛ u tun b'o t'o feere sugu in na u b'o kɛ ka balo san sisan de sugu in tigɛra o bololama feere yɔrɔ si tɛ sɔrɔ bilen an b'o gɛlɛya de kɔnɔ bi. kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ. kumakuncɛ kuma min kɔni bɛ ne fɛ bi fanga k'a lajɛ kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de pour que an kɔni fɛ ka bɛ nin gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ san 2 san 3 gɛlɛyaden tɛ dɛ dugu segu ni wuli kana fara sayi dugu kan bi ni yɛrɛ mɔgɔ ye yalala bi k'a fɔ n bɛ suma santa ɲini n tɛ k'a sɔrɔ yɛrɛ magatɔ ko dan de don u ka lajɛ kosɛbɛ kosɛbɛ u k'a majɛ. ayiwa fala ye nin ye segu marabolo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la masinakaw olu ka komini dɔ don n'o ye sayi ye olu kɔni y'a yira sa kalo 3 in na u ye degun sɔrɔ nka n bɛ fɛ k'u ka dɔgɔ jɔ araba nata ye ni fanga sera ka dɛmɛ d'u ma o bɛ diya u ye kosɛbɛ sabula balo o nana se ka na o kɛnɛ kan min ye maaw yɛrɛ na se ka ɲɔgɔn ye maa minnu bɛ yen bi ni donbolo b'u bolo walima ni fɛn wɛrɛw b'u bolo olu bɛ se ka kɛ cogo min na segu tɛmɛnen kɔfɛ bamako tɛmɛnen kɔfɛ fala ye taji kun fɔlɔ kalo 2 kɔfɛ olu kunbɛra bi min ye kucalakaw fɛ yen
nin kalo in tile 30 min ye camion caman kɔni citerne armée kɛlen no ka da u ka olu sera kucalakaw fɛ bi a kɛra tare a fɔra masa ko PK11 min ye kucala gouverneur yɛrɛ ye ani kucala maabaw camanba bɔra ka min ye mobili ninnu kunbɛn foli ni tanu taara ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma kucala dugudenw yɛrɛ ko k'u fana fo ka muɲu n'u ka sabali an'u ka madali la sabula nin wagati na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko tajiko a kɛra gɛlɛyaba ye gouverneur a ko ko fɛɛrɛ min bɛ jamana yɛrɛ bolo taji tilaliko la fala ye k'o kelen de fana bɛna kɛ kucalakaw fɛ yen kura tɛ dɛ sɛbɛn fɛn fɛn bɔra laɲini fɛn fɛn kɛra fɛɛrɛ bɛna tigɛ finitigilakaw bɛ se k'a ta yɔrɔ min maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin waati na n'olu bɛ donibataw kɛ olu bɛ se k'a ta yɔrɔ min na teliya la ani ka taa se fanga yɛrɛ ka baarakɛ jɛkuluw ma mun ye dɔgɔtɔrɔsow ye ani ambulance ni sapeur pompiers o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ taji a bɛ bila fɔlɔ douanelakaw ka bolo kan ka sɔrɔ k'a bila sini ni ala sɔnna ma kucala dugudenw a na kɛ taji bondow kɔnɔ su in na u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na sini sɔgɔma u ka taji feere yɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen na baara bɛ se ka kɛ cogo min wolomasiri tabaw ka ɲɛma a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalo in tile 27 min ye bamancɔlen ka wale kɛbaw dogɔyɔrɔ belebeleba dɔ kɔni Welesebugukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Sibadugu ale fanfɛla la bin taara kɛ olu ka armée yɛrɛ fɛ ko i fala ye k'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ ni pankuru ye kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ duguma sa maa minnu fana y'a sa k'u bɛ duuru don fiɲɛ na olu fana bɛ wasa don olu la baro kɛlɛtigi ko nin baara in bɛna to senna jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ armée ale ka lawuliw don hukumu kelen fana kɔnɔna na Sikaso mara fana na dɔgɔkun in na kosɛbɛ fɛngolokaw fɛ madakaw fɛ fo ka taa se sira minnu bɛ yen ni bamancɔlen ka wale tun b'olu kan kɔni armée ale ye wasa don o ko la kosɛbɛ a dɔw kɔni kɛra tɛlɛ yɛrɛ fala ye nka armée a yɛrɛ k'a fɔ a ye maa bunteni minnu kɔni sera ka kisi ko in kɔnɔna na u caman bolila k'u kunda an dafɛ jamana dɔw kan wulikajɔw kɔni bɛ senna armée bolo hali bi yaasa baara ninnu bɛ se ka sinsin cogo min na ka dɔ fara a kan bamancɔlen ka walew dɔ bɛ se ka bɔ u fanga la cogo min na min ye armée ye ale ka se k'a to dugudenw ka se k'u ka baara kɛ o hukumu kelen kɔnɔna na Sikaso mara la wulikajɔ min tun kɛra fɛngolokaw fɛ yen a yɛrɛ ka fɔ min ye bamancɔlen ka wale kɛbaw ye ka maa 15 o de tora a la moto ni mobiliw ni bololaminɛw caman u taara k'olu fililen to fala ye min ye moto ye u y'o bila ka duuru don fiɲɛ na sabula kɛlɛ in daminɛna nɛgɛ kanɲɛ 4 n'o ye sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 4 fo ka taa se a kanɲɛ 6 ma heure 2 bɔɲɔgɔnko armée kɔni kun kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ o la Zewa sira ale ni min ye o siraba kelen yɛrɛ de fana bɛ taa fo Loni o bɛɛ lajɛlen armée tun bɛ baara la o kan wolomasiri tabaw ka kibaruyaw kɔnɔna na hali bi fala ye dɔgɔkun in kɔnɔna na sa nin kalo tile 25 min ye pankuruw ye olu ye gosili kɛ sofarakaw fana fɛ yen Moti marabolo kɔnɔna na bamancɔlen ka wale kɛbaw kɔni kun ka taji dogɔyɔrɔ dɔ de bɛ kilomɛtiri 19 ka kɛ ni sofara masuruna ye min ye armée ka kibaruya dila pankuruw kɔni de wulila sa nin kalo in tile 25 ko sigiyɔrɔ in k'o bɛɛ lajɛlen dasi min ye bamancɔlen kɛbaw minnu fana tun bɛ taji marayɔrɔ in kɛrɛfɛ fala olu caman tora waleya in senfɛ armée ale tilara ka lawulili kɛ tuguni ka taa fo Tinderimɛnikaw fɛ yen kilomɛtiri 80 mɛnɛ ka ale ni kɔrɔnfɛ yan fan fɛ wolomasiri tabaw ka sɛbɛn na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bamancɔlen ka wale dagayɔrɔ dɔ kɔni tun bɛ yen o fana filenkolon k'o dakolon ci armée y'a yira sa ko a ka baaraw olu kɔni bɛ to sen na fala Yangaso nin y'a dɔgɔkun 2 ye kalanso bɛɛ lajɛlen du datugulen don Yangaso cercle kɔnɔna na Yangaso dugu kɔnɔna yɛrɛ la koyi min ye alamisajan tɛmɛnen ye min ye Yangaso ye ale cercle ye commune 8 de b'a kɔnɔ commune fɔlɔ yɛrɛ o ye Yangaso yɛrɛ dugu ye Fani Kɔlabugu Ɲamana Ndoroso Jeli ka taa se Kɔrɔdugu ma ani Kɔgazango ninnu bɛɛ lajɛlen kalanso 45 de bɛ fala ye 10 ɲɔgɔnna o de fana dayɛlɛlen wa olu fana bɛ gɛlɛya kɔnɔna na kalanden minnu bɛ yen sa ni ekɔliso in datugura olu dɔw kɔni kun y'a yira sa k'u bɛ taa kalan kɛ min ye Bilakaw fɛ yen dɔw ye sigiyɔrɔ sɔrɔ Sangaw fɛ yen dɔw fana ye sigiyɔrɔ sɔrɔ commune minnu ta ka jugu kosɛbɛ o ye Fani Kɔlabugu Kɔrɔdugu ale ni Kazangaso olu de ta ka jugu kosɛbɛ ni a bɛɛ lajɛlen ye min ye Yangaso yɛrɛ kɔnɔna sa dugu min bɛ yen o ye dugu 31 ye kalanso kɔni datugulen na a bɛɛ lajɛlen na fo yɔrɔ kelen o yɛrɛ fana min ye ekɔlikaramɔgɔw ye olu dɛsɛlen ka kalan kɛ n'i ye Yangaso dugu ta k'a lajɛ fala ye a dun bɛ tɛ ci ni gudɔrɔn ye dɛ kilomɛtiri 52 de b'a ni Bila cɛ 52 b'a ni San dugu kɔnɔna cɛ nka nin waati in na a tun bɛ Segu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bila mara la nka nin waati in na sa min ye découpage laban min kɛra ale farala San o région kan yen fana ko min yɔrɔ min ka jugu n'a bɛɛ ye o ye Jaramanakaw olu fɛ yen ye
wa b'a ɲini sa fɛrɛ ni dabali ka tigɛ sabula u bɛ ka taa jaga minɛ maaw la cogo min su ani tile hali fani yɛrɛ kɛrɛfɛlaw la u bɛ taa fo olu bɛɛ lajɛlen ka taa se fo bila marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ma min ye kalanso kɔni bɛɛ lajɛlen a datugulen don nin yɔrɔ ninnu na ka sababuya kɛ bamacoyale ani jugawale kɛbaaw ye fala ye Mali ale ni Iran ka bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛɲɛ ni RS ye min ye Ablaye Diop ale bɛ taa kunna Burkinakaw fɛ fala ye nin kalo in tile 26 Irankaw ka jamana ni jamana cɛ siranabɔ minisiri ale tun bɛ Burkina Faso taama la o senfɛ sa Ablaye Diop ye ɲɔgɔn ye baara min bɛ se ka kɛ u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ji dara o sɛnɛ kan ISC ka yiriwali baaraw olu fana dɔw filɛra min ye hakili jagabɔ kɛra sa don nataw kɔnɔna na bolomayɛlɛma bɛ se ka kɛ jamana fila ye ale ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na fala ye a yira k'a fɔ ko sanubɔyɔrɔ dɔ o yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an sɔngokaw fɛ yen dugu min bɛ sa n'o ye Tondoro Kare ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Targadakaw fɛ yen zanni kelen o tɛmɛtɔ tun bɛ ka taga sanu cɛ dugu la sa dugu min n'o ye Sena Bela ye a yɛrɛla sa jamana ɲɛmaaw fɛ minnu bɛ olu jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la o yɔrɔ la fala ye n'o ye préfet ani maire ni wolomasiri tabaw ko yɔrɔ in ko k'a datugu maa si kana se tuguni k'i bɛ taa sanu bɔ kuma tɛ ko ka taa sanu ta min ye an sɔngo préfet ye a kɔni y'o gɛlɛya kosɛbɛ wolomasiri tabaw ma lakana olu ka sabati a yɔrɔ la nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na min ye Elaji Gamu ye ale ye munumunu salo kɛ a ka marabolo kɔnɔna fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Agɛlɔkaw fɛ yen n'o bɛ Tesaliti cercle kɔnɔna na a taara ye donbolow kɛra kalanso lajɛra min ye Agɛlɔ CSCOM ye a y'o lajɛ an min ye capitaine Seku Traoré n'an b'a wele Badi n'ale n'a tɔɲɔgɔnw kɔni binna Agɛlɔ kɔnɔna fala ye san 2012 san kɛlɛ senfɛ kɛlɛkɛcɛ 150 a taara tasibila kɛ olu su kan o kɔfɛ sa dugunicinin dɔ bɛ ko barrage a taara ye fara ka donbolo kɛ olu ye muso minnu bɛ yen olu ko k'u b'a fɛ ka nakɔ kɛ fala ye donbolokɛru ye n'o ye 30,000 ye o dira olu ma u ka se ka baara kɛ u yɛrɛ ye yaasa ka se ka bolomayɛlɛmaw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CSCOM fana a ye ɲɛda yen fana kan kalanso min bɛ yen n'o tɔgɔ dɔrɔn Alhamdu Agi Iliyan na min ye Gamu ye a ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ ni Ala sɔnna a ma min ye Abe Bara Buge Sakaw olu fana sigilen don k'u ka gouverneur ale kɔnɔ o hukumu kelen kɔnɔna fala ye jamana ka cakɛda baarakɛ bolo belebeleba minnu sigilen don Kidali kɔnɔ Gamu ko ko janvier kalo o k'a sɔrɔ a ɲɛmaw bɛɛ sera yen ni min ma taa i bɛ gɛn a ye bataki bɔ dɛ ko janvier kalo kɔni an tilara 31 fɛti nu fɛnw na fala ye k'i da Bamakɔ yan wa an bɛ maa bila i nɔ na Seydou Umar Traoré k'an b'a fo Ala ka kɔ kɛ hɛrɛ a ma fala ye a fana bilara nin dɔgɔkun in kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ sa min ye Bawule FM tɛ halisa Ala k'a sinsin Ala k'a jidi Ala k'a taa ɲɛ fala ye Bamacoyale ni jugawale kɛbaaw fa b'u la han maa min fɔlɔ y'a fɔ jamana in kɔnɔ yan ko ka tilali kɛ Tumutu ka don fala ye maa kofɔlen ale de tun bɛ kiiritigɛ baaraw kɛ Tumutu dugu kɔnɔna na o kɔfɛ sa a yɛrɛ nana sa ka Bamacoya fari da ko san 1985 san o la sa a ye lɛtiri ci De Gaulle ma Modibo Keyita y'a minɛ o de senfɛ sa k'a to furakɛli dɔ la Gawokaw fɛ yen san 6 a y'o kɛ Joyi la min ye san 7 a nan'o kɛ Bamako min ye Musa Traoré kɛlen ka fanga ta fala ye ale y'a bɔ kaso la san 1977 san a fatura Tumutukaw fɛ yen o san kelen o hukumu fana kɔnɔna na laada tilenna Kokiri Bozokaw fɛ yen jamajɛ jɛgɛbɔ min bɛ kɛ Kokiri Bozo ma Sena marabolo la fala ye alamisa ni kalo in tile 27 olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ koyi min ye jɛgɛmɔ laada la jɛgɛmɔ belebeleba in a kɛra a kɛcogo la i n'a fɔ u yɛrɛ b'a ɲini cogo min na Masina bozodenw olu wulila ka jɔ kɛ o ko hukumu kɔnɔna na yaasa baara in ka se ka kɛ cogo min luluninkaw fana ko ko tare fala ye nin y'a dɔgɔkun 2 ye sisan olu fana ka dɔgɔ bɛ ka se ka jɔ dɔgɔjɔ in ka fisa bɛɛ lajɛlen ma sanni feere hukumu kɔnɔna na dugudenw ka kow kɔnɔna na min ye da dumunifɛnw ye ani taa ni ka segin taji fana o fana nɔgɔyara ye kosɛbɛ fala ye nin waati in na min ye lulunin ye a bɛ k'a ka nin sɔrɔ maa minnu ka yɔrɔw tiɲɛna ni olu dɔw bɛ olu bɛ ka baaraw kɛ muso min bɛ fala ye lulunin n'a kun ka kuma fɔra kosɛbɛ e ko Sikaso gendarmekaw ma tila ka ɲininkali la u tilara ka ɲininkali la a kan ka bila ka na Bamakɔ yan n t'a dɔn n'a nana ka ban de n'o tɛ a kan ka taa cybercriminalité la olu k'a ko tɔ sɛgɛsɛgɛ fala y'an filɛ waati min na nin ye i ta ɲɔgɔnko ye n yɛrɛ minɛ ka ban han n'o ye mura ye falakani bɛ n kan na nin tile 2 in na n tɛ ka foyi faamu a la ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la fala ye fiɲɛ min bɛ ka ci nin ye sɔgɔsɔgɔbaatɔw maa minnu bɛ yen n'olu ye denmisɛnninw ye ani maabakɔrɔw kan ka hakili to olu la
min ye fiɲɛ min filɛ nin ye tulu ka ɲini muntaw ka ɲini maakɔrɔw finigiriman ka ɲini ani denmisɛnw k'i hakili t'u la jiko fana na sɔgɔsɔgɔ ni gongo mugu min filɛ nin falai situlu an k'o kɛ denmisɛnninw nun kɔnɔ nansaraw ka tulu dɔ fana bɛ yen ko ilgɔmnolo ye falai n'i y'o fana sɔrɔ k'o fana o fara i boloda la min ye maakɔrɔw ye u ni finigiriman ka kan jan ka t'olu la tuguni denmisɛnninw fana bɛ ten balikuw fana kan fana ka n'an ta an fanga n'an fiɲɛw fɛ falai ko funteni b'an farikolo la ka taa an da fiɲɛ kɔrɔ ko n'o tɛ ko bana b'an sɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la nin waati in na fonɛnɛ bɔcogo min filɛ nin denmisɛnninw bɛ san 10 ka taa se san 5 ma ko ka olu de kɔlɔsi ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ani maakɔrɔ minnu personne nage kuraniw b'a la wala ja an yɛrɛ b'a la an y'aw ka nagew ye fala ye k'an bɛɛ k'an janto a yɛrɛ la kuma tɛ dusukundimi bana bɛ maa minnu na ninakini bana bɛ maa minnu na maa minnu ka fogofogondimi banaw ka ca fala ye k'olu bɛɛ lajɛlen k'u hakili t'u yɛrɛ la nin waati in na min ye nɛnɛ min barika bɛ ka bɔ farikolo tɛ s'a kɔrɔ an k'an janto an yɛrɛ la min ye janto yɛrɛ la jamanakuntigi ka kuma o kɔrɔcogo ka ɲi k'an kɛnɛman to tangalaw an k'olu k'an taalan ye jamanakuntigi kɛnɛyako humu kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso 15 jɔli fala ye a baara fɔlɔ daminɛna sigida 4nan kɔnɔna na colonel major Asa Bajalo min ye kɛnɛya minisiri ni adamadenya tɔbɔtɔli ale y'o bulldozer fɔlɔ de tɛ sa wa bulldozer daɲɛ fɔlɔ Asa Bajalo y'o di alamisa tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la komini 4 na ale kɔnɔna na fala ye nka jamanakuntigi ye min ɲini u fɛ u bɛ k'o baara kɛ c'est-à-dire min ye sescom ye o kɔni bɛ ka ci nka fɛɛrɛw tigɛlen don dɔgɔtɔrɔso baara fana ka to sen na san kelen don k'u k'u jija a baara bɛ se ka ban cogo min nka ni nin banna fala ye nafaba caman de bɛ a la kɛnyɛrɛye dɔgɔtɔrɔsoba ta a bɛ caman bɔ o la furakɛli sɔngɔ bɛ nɔgɔya wa min ye dɔgɔtɔrɔsobaw ye an bɛɛ k'an kunda Gabriel Ture hôpital di Mali kan a bɛ dɔ bɔ o fana na min ye dɔgɔtɔrɔso minnu fana bɛ yen n'olu kun ye fitininw ye fala ye i n'a fɔ an b'a fɔ minnu ma ko asako olu fana bɛna na lajɛ ka larawuleninkow la k'u kunni pɛ k'u ɲɛni ɲɛ kosɛbɛ furaw fana ka se ka bila o kɔnɔ jamanakuntigi ale ka yamaruya o kɔnɔna na min ye baara in ye a bɛɛ lajɛlen kalifalen don maa min na nin waati in na o ye colonel major Asa Bajalo ye an ka minɛn minnu bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen fala ye ba kisima n'ale chargeur ka ɲɛmaa ye a ko kalo 3 b'an bɛɛ lajɛlen bolo k'a daminɛ nin kalo in tile 20 tɛmɛnen na fala ye senegalikaw ka pɔri ɲɛmaaw ye bataki bɔ ka kɛ n'u ka jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye ko ka kalo 3 magotoli kɛ Mali juraw ye o kalo 3 mana tɛmɛ fala ye ba kisima ko faracogoya t'a la dɛ k'a fɔ ko komi anw ma labɛn ba kisima a lajɛ a ka ko t'a la dɛ bɛɛ ka t'i ka minɛn cɛ i bɛ se k'a cɛ fala na anw ka Sunjata wulilen kun don sisan a tun bɛ mɔnɛ bɔ an na dɛ Jata kun bi nin ko tɔgɔ ta sisan ale ka faroko 2 tɛ ko nin na o wa sira fana f'an k'an ka sira fana lajɛ ja u taara sira dilanna ninnu ka machine bɛɛ de jeni fala ye o de ye baara in gɛlɛya sira dilanna ninnu ka machine o de jeninen don mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ a ko ma nɔgɔ jatigɛ bɛ yen siran bɛ yen mɛ ko fɛɛrɛ bɛ ka tigɛ yaasa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min n'o tɛ ba kisima an b'a fɔ n'o ye Kisiman Sila ye bɛɛ lajɛlen b'a wele ko ba kisima chargeur olu ka ɲɛmaa don e ko nin tile 2 in na chambre de commerce yɛrɛ bureau falen tɛna kɛ de hakili la Manju bɛna taa a tako 2nan na dɛ Isu Bacili an b'a fɔ yan fala ye nin waati in na ale kɔni bɛ fanga ka bolo kan maa min don jago feere fala ye Isu bɛ min yɛrɛ dɔn kosɛbɛ i b'o dɔn an bɔr'o de gɛlɛya la sisan taji a bɛ fɛn min dɔn o ye taji de ye wa ni min fiyɛ chambre de commerce la fala ye k'a bila sira min kan ninnu bɛ ka baara kɛ n'o de ye sisan maa min don an n'a ye baara kɛ danama don maa ladiri don maa tilennen don fala ye a bɛ min dɔn tajiko la bi maa ka dɔgɔ min b'a dɔn dɛ wa hali k'a to yen fɛ a bɛ ka conseil di dɛ an b'a fo ko Ala ka a ko ban joona a ka segin ka na a ka baaraw olu kɛ emiya bɔko 47nan fala ye o kɛra juma tɛmɛnen min ye denmisɛnnin minnu bɛ o emiya kɔnɔna fala ye olu bɛ taa bɛn sa maa 343 ma malidenw olu de ka ca la ni bɛɛ lajɛlen olu ye 325 ye min ye musow o cɛla sa olu bɛ bɛn mɔgɔ 34 ma fala ye maa min ye bɛɛ lajɛlen da ɲinanta in na o ye bɔbɔ ye min ye Idrissa Caman ye ale de kɔni ka kuru cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye fala ye Idrissa Caman a ye 16 buruburu 6 o de sɔrɔ 20 sanfɛ
min ye kalan ye sa u y'a yira k'a fɔ ko ni ɲinan san ta banna pewu min ye emiya ye san tan tɔw la sa a bɛna kɛ san saba ye ka bɔ san 2 la yaasa kalan kɔnɔ o bɛ se ka fɛrɛ cogo min keɲabakaw olu ka polisiw y'u tɛgɛ fa k'a to fala ye binbalikɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ dɔrɔgu ganamu u y'u bolo da maa 2 kan maa minnu don sa a yira k'a fɔ ko kalo 1 baara hukumu kɔnɔna na min ye commissaire de police n'o o ye commissaire principal de police Musafa Kante a n'a ka danga n'o ye commissaire de police Fode Bekone olu ye wulikajɔ min kɛ kalo in tile 23 n'a tile 24 o de taara wolo siganama 2 minɛli la fala ye ninnu ko k'u bɛ miliyɔn 2 di han olu taara ko Musafa ka mɔgɔw ni tapa ninnu ka mɔgɔ ninnu on s'en compris maintenant baara taabolo yɛlɛmana u kɔni bɛna bila sa sariya tigilama olu ka bolo kan n'olu y'a bila yɔrɔ min polisiw olu kɔfɛ min ye tapa ye k'a yɛrɛ foya kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamana ɲɛmaaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan fala ye décembre kalo bɛna jɔ sini o tile 22 ka taa bila tile 23 la Niger tɛmɛnen kɔfɛ nin bɛna k'u ka lajɛba belebeleba filanan ye jamanakuntigiw ka sommet fala ye a kɛnɛ ka sa baara minnu kɛra yaasa ka se k'olu bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la o ɲɛbila baaraw kɛra Burkinakaw fɛ yen maa ma falenw kɔfɛ sa minisiriw bɛ jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama kunna olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamana 3 in ta o kɔfɛ o taara min ye kapitɛni Ibrahim Traoré fɛ yen o de bannen sa min ye Ablaye Diop ye a ko ni ala sɔnna ma jamanakuntigiw ka ɲɔgɔn ye filanan min kan ka kɛ Bamakɔ yan ale kɔni dɔgɔdara décembre kalo tile 22 n'a 23 min ye Asimi Goyita ye ale baara min kɛ san 1 ani kalo 5 kɔnɔna fala ye a na o ɲɛfɔ maaw ye k'i dantigɛ a bɛna na bere di maa min ma sa o ye Burkinakaw ka belebele n'o ye kapitɛni Ibrahim Traoré ye ale fana kan ka san 1 kɛ AES ale ɲɛmaaya la an bɛ se fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kɔkan kibaruyaw ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Falai CPI ko wulikajɔ bɛ CPI kɔnɔna na dɛ CPI ko a bɛ ɲini ka na kɛ ko ɲuguna ko fala ye u ka ɲɔgɔn lajɛ ta ko 24 na n'a bɛ fɔ o ma ko assemblée générale jamana minnu bɛ CPI kɔnɔna na fala ye olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Hollande-kaw fɛ yen min ye nin waati in na sa a yera k'a fɔ ko CPI yɛrɛ jalaki ni tentaman cilen na a ten ka nin waati in na diɲɛ seleke naani josariya jɛkulu min bɛ yen n'o ye FDH ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko CPI kɔni politiki maaw kɛlen don k'a dɛndɛrɛ a kun min ye jamana mafalenbaw ye olu kɛlen don ka ngɔni a ta ngɔnɔ ma fala ye CPI yɛrɛ laban ye e ko a ma bin hakɛw kɔnɔna na wa sabula ko caman bɛ yen CPI a ma se k'i kantigɛ da fɔ i n'a fɔ mɔgɔw sigilen don k'a kɔnɔ cogo min fɛɛrɛ ni dabali ni se mun b'a bolo a n'a yɛrɛ ka baarakɛlen siraw fɛ sa a yira k'a fɔ ko majɛ caman yera a la kiiri ni wɔyɔ taara ka ɲɛsin a ma Itali fɛ Hongrie Moldavie olu y'a yira sa k'a fɔ ko a ka baarakɛcogo kɔni ma olu ja hali dɔɔni wa min ye maaw minɛli ni maaw bilaliw ye fana o bɛ kɛ cogoya minnu na sigana donnenba don CPI ka ko la ko ye fala ye o la sa min ye Hongrie ye cɛncɛnfuga jamana 3 Mali Burkina Niger fala ye olu ko k'olu tɛ ɔrɔmukaw ka bɛnkan in kɔnɔna na tugun n'o ye CPI ye u ye daluyaw bɔ k'u bin k'a yira k'a fɔ min ye CPI baarakɛcogo a ko kɛcogo a bɛ n'a fɔ ko diɲɛ magobatigiw olu de sago bɛ a la dɔw bɛ yen a bɛ fɔ k'a bɛ olu minɛ fala ye mandat dalen don ka u bɛ munumunu diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ maa tɛ se ka fosi fɔ kɔsɛbɛ na République centrafricaine kaw fɛ yen fala ye maaw yera min ye jɛkulu ye n'u de bamaca wale kɛ olu fɛ yen bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko u ye bingali kɛ ka namara kɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ ka ɲɛsin République centrafrique jamana ma u minɛna san 10 kaso k'u ka o kɛ sefa wari miliyɔn 50 k'u ka o sara n'o bɛ bɛn euro wari ba 70,000 ani kɔ ma fala ye ko o bɛɛ n'a ta ko min ye nin ko in ye
CPI yɛrɛ kɔnɔma dɔ bɛ o jalakilen na ko la kosɛbɛ n'o ye Nicolas Herrera ye ko sabula ale yɛrɛ CPI baarakɛla ye nka a yera k'a fɔ ko jɛkulu min filɛ n'o ye marifatalaw ye Fala ye ko a n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama siganamaw caman y'o fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen tun kan ka kɛ sababu ye CPI bolo a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ko nka bi min ye RCA ye n'o ye République centrafricaine ye ko sigi kɛlen don k'ale fana kɔnɔ dɛ jamana tɔw y'u fosi ka bɔ cogo min ko yalama k'a yɛrɛ fana bɛna n'i fosi ka bɔ ten wa ko don nataw dɔrɔn de bɛ se ka o yira an na kuma tɛ nin waati in na tarikuw la bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ CPI kɔni Fala ye wolomali bɛ a la fusamanciya bɛ a la diɲɛ maa dɔw bɛ yen bi olu ye kajibina suguya bɛɛ lajɛlen na maanifinw kan k'u bɔnɛ u ni na ka dɔgɔtɔrɔsow ci ka min ye journaliste k'olu fa olu bɛ yaala la diɲɛ fɛ diɲɛ magobatigiw n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ se tɛ kɛ olu ma nka min mana kɛ farafinna kɔnɔna kaba a b'olu minɛ walima jamana minnu bɛ yen ni seba tɛ olu ye u bɛ wuli olu tigiw nɔfɛ k'a yɛrɛ kɔnɔna bi kiiritigɛla ninnu yɛrɛ ɲugun donnen don maa caman na sabula u baarakɛcogo a ma diya maa caman ye nka min ye u ka jɛrɛ muganni na in ye ko na kɛ sababu ɲuman ye CPI a bɛna na taabolo min ta ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma u ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka taa min ye ci fɔ min ye CPI ale ka lajɛ kɛnɛ kan Afrique du Sud jamanakuntigi Fala ye a kumana kunu n'o ye Cyril Ramaphosa ye a ye laseli belebele kɛ kunu Fala ye Afrique du Sud jamana k'u ka sɔrɔdasiw maa 2,200,900 k'u y'o sɔrɔ sɔrɔdasicɛw la u fɛ yen nin waati in na ni laseliba min kɛra nin ye Fala ye a kɛra ko to binna nugu la maa minnu kun sigilen don k'a fɔ k'u bɛna jamana minnu bila sanfɛ ko min ye Afrique du Sud jamanakuntigi ye a bɔra ka danganamaya bɛɛ lajɛlen ye ka laseli kɛ kunungo ko ni Ala sɔnna a ma ko maa 3,000,000 kɔni ko nin y'o sɔrɔlen ka ban a tɔ tora maa minnu ye ko u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ farafinna kɔnɔna na bi Afrique du Sud fana ɲɛjɔyɔrɔ na kɛ a la min ye jamana in ye a ye ɲani sugu bɛɛ ye a ye mɔgwan sugu bɛɛ ye nka nin waati in na sa a ɲɛmaw ko f'u ka wolomasiri tabaw sɔrɔ Fala ye min bɛ kɛ n'u ka sɔrɔ ale kundama ye n'i ye jamanaba ye i ye jamana giriman ye ni lakana ma sabati min ye maaw ye u bɛ kɛ batɛmɛsira ye se min bɛ u ye bi fɛɛrɛ min b'u bolo bi olu yɛrɛ bɛ mɔbiliw dilan u bɛ avion dilan u bɛ maramafɛnw dilan Fala ye wa u ni Irisi Chine ale ni Inde bolo bɛ ɲɔgɔn bolo BRICS kɔnɔna na k'olu tɛ se ka to ten farafinna ka kɛ namugulasogo ye o la sa fɛɛrɛ minnu dabali minnu b'u bolo k'u y'a bɛɛ lajɛlen danganamaya diɲɛmaa ka se k'a faamuya min ye Afrique du Sud ale bilama ye nin bɛ dan sigi an ka bi wulada in na kibaruya la Fala ye dɔgɔkun kɔnɔ ko n'o ye kibaruya minnu kɛra dɔgɔkun kɔnɔ o la belebelebaw olu de ye nin ye Ala ka sini yira an na Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye i Keyita. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donne lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali.